واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alisilamaw an bɛ Ala fo ka Ala barikada an bɛ Ala tando ka Ala wale ɲuman dɔn a bɛ nin cogo in na salo an y'an to nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ ko Ala ka ɲɛna jara an na an y'a dɔn bi sigi de la ko Ala sɔnna an ka dugawu jaabila sabu Ala ye ɲɛna jara an na an bɛ Ala fo ni o ye ka Ala barikada ka tila ka Ala deli san caman bi Ala bolo yarabi Ala k'o jira an na bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ wajuli kɛnɛ kan an bɛ tasibila kɛnɛ kan ni mɔgɔ nana yan i bɛ da Ala la yan n'i nana yan i ni fɛn dɔ bɛ bɔ yan sabu i bɛ fɛn ye i bɛ fɛn lamɛn wa i bɛ fɛn faamu o la ka bɛn ni o ye mɔgɔ kan ka da Ala la yan sabu n'i nana i bɛ Ala ye ni jɔnni ye ni an karamɔgɔ ye Asayidi Sharifu Usman Madana Hayidara an ka silamaya dɔnnibaga dɔ o de tora ka mɔgɔ dɔ wajuli ka silamaya valeur jira a la pour que silamaya kanu ka se ka don a la k'a yira a la k'a fɔ silamaya ye diinɛ valeur manba ye ni dora la i bɛ nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ wa i juru min bɛ yafa a y'a ka kuma bɛɛ kɛ a tilalen a ka kuma bɛɛ la a bɛ kan ka min wajuli o y'i kanto a ma a ko n y'i ka kumaw lamɛn wa n y'i ka kumaw faamu a ko nka e bɛ ka ne wele ka na diinɛ min ma o diinɛ in ne tɛ se k'o minɛ fiyewu fo n ka o ye e yɛrɛ jogo la n'i y'i ka diinɛ ye i jogo la n b'a minɛ nka n'i ma y'i jogo la n'a danna i kumakan ma n t'a minɛ Asayidi Sharifu Usman Madana Hayidara Ala sɔnna an ye silamaya ye a jogo la an ye silamaya ye a ka kɛta bɛɛ la ka silamaya ye a ka denbaya la ka silamaya ye a ka kalandenw na o de kosɔn an dala silamaya la ne Sharifu Usman Madana Hayidara ye o la an bɛ Ala fo o la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ fɔlɔ ka an balimakɛ fɔ min bɔra kuma na n'o ye an karamɔgɔ Shuaib Sanogo ka bɔ Burukina ka waleɲuman dɔn ka barikada a ye dakuruɲɛ fila min kɛ vraiment n'a kun danna nin ma nin b'a bɛɛ bɔ ni ɲɔgɔnna caman de b'an karamɔgɔ bolo cɛw la minnu kelen o kelen n'u ye kuma ta i tɛ fɛ u ka kuma bila o la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye dakuruɲɛ fila min kɛ Ala k'a kɛ an bɛɛ nafala ye o kɔfɛ an bɛ an ka ɲɛmɔgɔyaso fo k'a daminɛ sanfɛ ka na bila fɔ duguma o foli an bɛ o foli bɛɛ kɛ ne Alhaji Surakati Salamata ani Adama Sanogo an b'o foli bɛɛ kɛ ne olu tɔgɔ ye o kɔfɛ an ka cɛba minnu bɛ an kɛrɛfɛ ni o ye an bila kuma na pour que ka se ka an baarakɛcogow lajɛ o la ni cɛba ninnu an b'u fo Alhaji Malamin Camu ka bɔ Segu o kɔfɛ an karamɔgɔ Ibrahim Jata Konate ka bɔ Côte d'Ivoire ka taa se Muhamad Darame ka bɔ Burkina ani an ka Mali wudu ɲamaba Alhaji Alpha Diallo ka bɔ Mali la e b'a dɔn ninnu ka bonya ye bonya de ye o ma bonya in da o kelen ma bonya o y'a tilan tilan o de kosɔn san o san a ka ca fɛ a bɛ mɔgɔ dɔ ye kɛnɛ kan min bɛna laseli kɛ aw yɛrɛ tɛ minnu dɔn an karamɔgɔ minnu tɛmɛna salon ani minnu bɛna tɛmɛ ɲina kalandenw na a ka ca fɛ olu tɛ kelen mais a bɛɛ sababu ye ninnu de b'i bolo tile u ma k'a fɔ aw ka sigi a ka dɔ fɔ ne bɛ to k'a sɔrɔ an karamɔgɔ ka kuma na n'o ye an karamɔgɔ Idrissa Sibi ale bɛ to ka bamanankan dɔ fɔ a ko n'i ye bonya di mɔgɔ kekuma ma mɔgɔ min ka kegu n'i ye bonya di a ma a bɛ bonya tila ani mɔgɔw cɛ n'o kɛra bonya in bɛ tila ka laban ka segin ale ma bonya in bɛɛ bɛ kɛ ale yɛrɛ ta ye
ko nka ko n'i ye bonya di laloma ma ko a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i pura kunna ko nin bɛɛ ye n kelen ta ye n'o kɛra dɔgɔyalima min a gɛn ka bɔ a kunna a tɛ foyi sɔrɔ a la nin ye tiɲɛ ye an karamɔgɔ nɔ ala y'u sɔn kodɔn na k'u sɔn faamu na wa ala sɔnna u bi kalanden minnu ɲɛfɛ wallahi kalanden ninnu u bi u yɛrɛ majugu ye kuma dɔw la ka fɛn ta k'u sɛgɛrɛ fo e yɛrɛ bɛ tila ka laban ka jɔ i yɛrɛ la o la Malamine Thiam an bɛ a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo Alifa Jalo k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an bɛ kɛnɛ min kan ala ka yamaru kɛnɛ don an bɛ kɛnɛ min kan ala kira ka yamaru kɛnɛ don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala ko kira ka kɔla k'a ti kuma kun fɛ ni kira ye min fɔ ala de y'a dɔn a da o de la ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ye a ko kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-mauta wa fi riwayatin tuzakkirukum al-akhirah a ko ne de kun ya aw bali ka bɔ kaburu ya zura ma nka bi ye tiɲɛ d'aw ma a ye kaburu ya zura ka d'a kan maa o maa ni jɔra kaburu kunna a b'i hakili jigin i yɛrɛ ka saya dɔw la maa o maa taara kaburu ya zura a b'i bila ka labɛn dɔ kɛ yanni i yɛrɛ ka sa k'a bɛ aw hakili jigin lahara la wa a b'aw hakili jigin saya la n'i ye a lajɛ i bɛ taa kitabu kɔnɔ kitabu min o de ye Mukashfatul Qulub o ko Seydina Ali ma wa qila li aliyin karamallahu wajhahu ma sha'nuka ya Ali jawarta al-maqbarata qala inni ajiduhum khayru jirani inni ajiduhum jiranu sidiki yakfuna al-alsinata wa yuzakkiruna al-mauta o ko Seydina Ali ma an ɲɛ bɛ e la i kɛmɛ ka kaburu jɔ k'i sigi ɲɔgɔn ye i ye o ye i bɛ kaburu jɔ la i ye o ye i bɛ kaburu jɔ la ko o kuma e ka kibaruya ye jumɛn ye i ka cogoya ye jumɛn ye Seydina Ali ko cogo di a ko kaburu jɔ n'i y'a ye n y'a kɛ n sigi ɲɔgɔn ye n di fama kaburu jɔ ma sabu kaburu jɔ khayru jirani sigiɲɔgɔnw na hɛrɛmaw don u ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma kaburu jɔ sigiɲɔgɔnw na hɛrɛmaw don u ti maa gasi tiɲɛ inni ajiduhum jiranu sidiki wa n ye kaburu jɔ sɔrɔ tiɲɛ sigiɲɔgɔnw de ye nkalon tɛ yan n'i ye min ye yan o de ye tiɲɛ ye wa kaburu jɔ de bɛ mɔgɔ da ala ko la belebelew talen ni ka o dogo o kan ka i dako la o de la Seydina Ali ko jiranu sidiki ko tiɲɛ sigiɲɔgɔnw don wallahi kaburu jɔ ye tiɲɛ o de la an nana mazaru sirifila min na n'o ye sirifila ziyarakɛyɔrɔ ye cɛba minnu dalen bi yan an ka sirifiw la ani sirifiw mɔmusow ani ka taa se sirifiw ka kalandenw olu minnu dalen bɛ yan ni cɛ kelen o kelen ni kelen kelen bɛɛ de ye a damana ziyarakɛyɔrɔ ye nka di sirifiw ma sirifiw ye cɛ minnu labɛn n'an ye olu yɛrɛ ta hali n'a danna olu ma ni maa min taara jɔ olu la ka yazurali kɛ ye wallahi ala b'i ka dugawu jaabi surtout sirifiw yɛrɛ an balimakɛ da bɔra o kuma na surtout sirifiw o de kosɔn cɛba minnu dalen bɛ yan an mɔmusoba min dalen bɛ yan n'o ye ba hinɛnji ye Basilan Tarawele ba min ni a ye diɲɛ bɛɛ lamɔ ba min kɛra sababu ye ni Sherif Usman Madani Hayidara dɔnna diɲɛ bɛɛ fɛ o de la an b'a fɔ ni mɔgɔ ma ba fɛnɛ ye a tɔgɔ bɛ di Basitan ye n'i ye a kɛnɔ ye ka ban o y'i kɛlen ye k'a ye ka d'a kan mɔgɔ t'i ɲininkali kɛ fɛnba fofonɔko la k'a fɔ a ka bon bi a ma bon n'i ye fɛnba fofonɔ kɔni ye ka ban i b'a dɔn ko siga foyi t'a la k'a ka bon o de kosɔn
n'i ye Bastan ta ale de kɛra sababu ye ni ka ni jama in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni mun ye n'a ka denkɛ kelen labɛnni ye ka di diɲɛ ma n'o ye Asayidi Sharifu Usman Madani Haidara o la an bɛ dugawu kɛ Sharifu Usman Madani Haidara ye ka dugawu k'a ka denbaya ye k'a ɲini Ala fɛ si ani kɛnɛya bɛ Ala bolo yarabi Ala k'a d'u ma o la n karamɔgɔ belebele Dambiya n'o ye Bastan Tarawele an karamɔgɔ caman da bɔra a kan Mustafa ale dalen bɛ yan Muhamadul Madani Haidara ale dalen bɛ yan Alhaji Bona Ñak ale dalen bɛ yan Haruna Kulubali dalen bɛ yan Abdoulaye Daga Maïssa dalen bɛ yan an ka lamɔlikɛlanba muso min ma sɔn ka différence don ani muso tɔw cɛ yɛrɛ majigin fɛ ani bɛɛ kɛra kelen Bafunɛ Tarawele belebele Dambiya min ye den caman lamɔ k'u don furu la ka kalanden caman lamɔ ni k'u ɲɛ ale dalen bɛ yan wa Binɛfu Fofana Dambiya wa Musa Ba Dambiya Wawa dalen bɛ yan ninnu bɛɛ ye mɔgɔw ye Ala sɔnna Sharifu Usman Madani Haidara a ma nin yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛn ka ninnu da yan gansan a dabɔra kun dɔ kama o de kosɔn n'i sera yan ka ŋaniya o ŋaniya siri a fɔ dɔrɔn k'i ka dugawu jaabi la mais n bɛ fɛ k'i lasɔmi fɛn min na an ka dɔnnibagaba dɔ ko ten n'o ye an ka kuma dɔnlanba dɔ ye a ko saya sela adamaden ka fɛn caman na fɛn fila o fɛn fila ye jumɛn ye o fɔlɔ o de ye tɔgɔ a filanan o de ye kɛwale mɔgɔ dɔw tɔgɔ bɛ fɔra Mali kɔnɔ yan an ma u ye wa an ye dɔw nɔ sɔrɔ yan an b'u ye o de kosɔn ale ko saya sera adamaden ka fɛn caman na fɔ fɛn fila tɔgɔ ani kɛwale wa cɛba minnu dan bɛ yan ani musoba minnu dan bɛ yan u kɛwale de ye u jira an na ko bɛ kɔrɔna ye o fɔ an ye minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu laha alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila k'a fɔ cɛ dɔw bɛ mu'minun na muso dɔw bɛ mu'minun na u ye layidu min ta Ala ye u y'a dafa mɔgɔw b'o la minnu sar'u kan kan mɔgɔw b'o la minnu bɛ ka saya ɲɛnafilɛ u kan kan u m'a fali diɲɛ fɛn foyi o la ni cɛ ninnu sirifi kalanden minnu dan bɛ yan an ka ne sirifi wɛrɛ ma fɔlɔ dɛ a kalanden minnu dan bɛ yan siga tɛ a la sirifiw u ye min lamɛn sirifiw fɛ ani u ye layidu min ta Ala ye u y'a dafa u y'a dafa an tɛ ɲininkali kɛ sirifi wɛrɛ la tugun nin ye kalandenw de ye o tuma ka fara o kan kodɔnna wɛrɛ kɔ a ko a bɛ ɲini adamaden bɛɛ kelen kelen fɛ i balolen i ka mɔgɔw nafa n'i sara fana i nɔ ka mɔgɔw nafa i balolen i ka mɔgɔw nafa n'i sara i nɔ fana ka mɔgɔw nafa cɛ minnu dan bɛ yan muso minnu dan bɛ yan u balolen u ye mɔgɔw nafa wa bi u taara ka nɔ minnu to o nɔ de b'a la ka mɔgɔw nafa bi ka mɔgɔw kanda k'u bila sira ɲuman kan o la ni an nana sigi yan siga foyi t'a la an sigila an sigiyɔrɔ la kuranna ka kumakan don wa naktubu ma qaddamu wa atharahum a ye min kɛ a balolen kabila aw yɛrɛ ɲɛ an b'o sɛbɛn a taara ka nɔ minnu to aw kɔ o nɔ ninnu fana o bɛ sɛbɛn belebele minnu dan bi yan u balolen u y'a kɛ wa u nɔ de bɛ yen u nɔ de b'a la ka mɔgɔw kalan su ani tile an balimakɛ dabɔra Muhamadul Madani ka tournée kan an ti jɔ o kan o tɛmɛna o kɔfɛ an karamɔgɔ Buna ale ye min kɛ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ o kuma ka bɛn ni o ye
a tɔgɔ bɛ di Sayidatu Aminata ye o de fɔ a ka kumakanw na a ko cogo di Sayidatu Aminata a ko kullu hayyin mayitun wa kullu jadidin bali wa kullu kasirin yafuna wa ana mayitatun wa zikri bakin wa qad taraktu khayran waladan tahiran. Sayidatu Aminata ye o de fɔ a ko ɲɛnama o ɲɛnama a ko a bɛɛ bi sa, ɲɛnama bɛɛ bi sa. Ni ye tiɲɛ ye. A bɛ laniman dɔ kɔnɔ ni mɔgɔ dɔ sara n'o ko man di ale ye, ale bɛ nisɔndiya k'o de sara ko a banna quoi, mais ka sɔrɔ ni kelen o kelen a bɛɛ bɛ di saya nɛnɛ. Saya ye bonda min ye ɲɛnamaw ka donda don, i ti lahara sɔrɔ fɔ i ka don ale da fɛ. O de la dɔnnibagaba dɔ ko diɲɛ ye nako kelen ko lahara ye taako kelen. N'i nana diɲɛ kɔnɔ siɲɛ kelen wa n'i taara lahara o y'a bannen i ti segin kana tuguni. A ko cogo di? Wa kullu jadidin balin. A ko kura o kura a ko don dɔ a bɛɛ bi kɔrɔ. Ɲɛ bɛ kurani o kuran na don dɔ o bɛɛ bɛ kɛ kɔrɔlen ye. Wa kullu kasirin yafuna. A ko caman o caman a ko don dɔ la a ko a bɛɛ bi ban. Kullu man alayha fanin. Ala ko fɛn o fɛn n'i y'a da a bɛɛ bi ban. A ko wa anna mayitatun. A ko ne Aminata a ko ne bi sa. A ko wa zikri bakin. A ko ne mankutu o de bɛ to sen na fo ka taa se diɲɛ wuli ma. A ko wa qad taraktu khayran. A ko ne taara ka hɛrɛ dɔ to diɲɛ kɔnɔmɔgɔw bolo min bi to sen na fo diɲɛ wuli. Ni m'o dɔn o de ye waladan tahiran, densanima n'o ye alakira ba ye nɛɛma ni kisi ba ye. Nin ye tiɲɛ ye, nin ye tiɲɛ ye. O de la an b'ale ka bangeli kalo la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Rabi Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye? I k'a dɔn ko adamaden nafa ti adamaden sogo ye. Mɔgɔ bi saga siri k'a labolo n'a kulɔla i jigi b'a kan i ka wari sɔrɔ a la walima i ka se ka a kan dɛgɛ i ka se ka a sogo kulɔ sɔrɔ. Mais adamaden i nafa o y'i nɔ de ye. I balolen bɛ min kɛ ani i bi taa ka min to i kɔ o de y'i nafa ye. Donc o se ka kɛ ni kuma ye fɔ kɛwali. O kɛwaliw dɔw an filɛ o kɛnɛ de kan. A Seyidi Sherif Usmani Madanda Haidara ka diɲɛ bɛɛ nafa. An karamɔgɔ Latif Dɛmɛ a ye kitabu min bɔ n ka miirila kitabu in bɛ ka feere yan. Nin kuma in n y'a tɔmɔ ka bɔ o kitabu in de kɔnɔ k'a fo a ka cɛsiri la ka tila ka laban ka dɔ tɔmɔ ka bɔ an karamɔgɔ Daramɛ ka kitabu la n'o ye Akidatu lil Mu'min ka dɔ tɔmɔ ka bɔ o la walasa sabu anw ka se k'a ye k'a fɔ ninnu ye kitabu bɔ o bɛ anw nisɔndiya de. An karamɔgɔ Seydou Diallo ka dɔ tɔmɔ ka bɔ ale yɛrɛ fana ta la ka se k'o kɛ mawudu ye nin kɛnɛ in ka bi pour que ka se ka datu olu dɔw la. An b'a ɲini Ala fɛ Rabi Ala k'o mɛn an kɔrɔ. A k'o kɔfɛ a ye mun fara a kan ni an bɛ segin ka taa o ma o de ye ziyarakɛla. Ni i nana ziyarakɛyɔrɔ la kana sɔn i ka ziyara a nafa ka da i kelen ma, kana sɔn. An k'a dɔn an bɛ kɛnɛ min kan nin kɛnɛ in faso dɔw bɔli bolo la o bɛ sɔrɔ faso den dɔ nali fɛ yan ka ŋaniya siri nin kɛnɛ in kan siɲɛ kelen pe o bɛ kɛ sababu ye sɛgɛn min b'a ka faso kɔnɔ o sɛgɛn bɛɛ bi ban. A bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw ka faso bɛɛ bi kanda. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw kɛ ka pilasibaw sɔrɔ faso yɛrɛ kɔnɔ. Donc o de kosɔn n'i nana nin kɛnɛ ninnu kan kana sɔn i ka ŋaniya ka kɛ ŋaniya sirita fitinin ye walima i ka ŋaniya siri ka taa ka dan i kelen ma. O de la n ye nin kuma in sɔrɔ ka bɔ Mahamadul Misiri ka kitabu dɔ bɛ yen ko Rihilatu ila Daril Akhira. Ale de b'a f'i ye ziyara ko kan. A ko Alakira ka hadisa dɔ bɛ yen a ko o hadisa in bɛna ziyara kan. Wa ya'ati ba'duha fi ziyarati al-qubur wa du'a'u nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lahum wa amara bi zalika wa minha qawluhu
da'watul mar'il muslimi li akhihi bi zahril ghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwaqqalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malak al muwakkal bihi amin walaka bi mislin. Allahu akbar. Ako cogodi akola kira ko nema ni kisiba ye ako silamaw ay do ke nyonye nyongo fe wallahi o bakane ako mogo ka dogo ki mogo nyonye akofe ako abijabi. Allahu akbar. Ako de koso ni dogo be ke mogo ye mogo kofe mogo minte ako odo yi bamba to wi ako mogo te inyete mogo mina ako koni o temende bamba to koni kada kan ye bamba to jate mene ale tiye e keli ka kerengere ka bo iyere la ka dogo ke ale o yi konnanjeni yadi o konnanjeni yadi o herebe kala kalaba ka sege erema ay muvo ako da'watul mar'il muslimi li akhihi ako adamaden zleme ka dogo keli abalima adamaden zleme bi zahril ghaibi dogo la kasra ayati kenaka ako mustajabatun akabi jabi ako inda ra'sihi malakun muwaqqalun kullama da'a li akhihi bi khairin ako meleke do de bi jo atigi kerefe o meleke o de wakili ale do ete do ke wati shi ibalima minti keneka fa kasro o meleke yifana be kala kalaba ka e jabi aba fo cogodi ye here nyini dogo mingi balima gay ko ala ka nyogo ki yere amin wala ka bi mislin ala ka mine way bi ala ka nyogo ki ye ako de koso mogo bado be ulu ya kerengere ka nyina maya kono ni fami nege be ula uti singa wele u yere u bi singa mogo do kerengere anege be mina ni o te o yoro la fiew u yere nyeto la fiew o be du o bo tigi de ta tokoma ka dogo ke oye ko ala mobili de nege bale la de ma bi mogo were de ta tokoma nege be mina na bo kalama aba fa ala mobili de karsama ko wala sa meleke ka fa amin wala ka bi mislin ala ka mina ala ka nyogo ki yere bon no kera dogo jabi bi yeleme e mi dogo ke sisa mogo were o le dogo ka ta jabi alema dogo bina folo ka jabi ema ka soro ka jabi alema. Allahu akbar. Nanye ni ndo nana na ya muso min biya ni dengo bila ibalima muso min fana be ni dengo bala kana nyina ale tako atoko do ka faraka balama ngay ni nana ya kana de ikelena façon ngani ya do ka dogo kono sabu ya dogo atemi nderike do be ale de weli abole ya kalama ka fo dakku ko mena dakku ya flake ako ale ngani do siriya ko ala sona adogo jabi. Allahu akbar. Ako furuko geleya de kumbe ale ka ala sona ale nana sirifu daro la ay ngani ya siri ka fo ala furuko geleya ni mena nga furuko geleya awli ka bonga ikan so muso nyumana. Allahu akbar. Muso mi ni na bisika sigike abisika ndeme nga dine ko la abisika ndeme nga moko yalla nati ke sababu ka nga dine chembulu. Allahu akbar. Akiba do ale do wayinge sungalo ala sona seldeni kalo kono muso nani de nana nyonzora alela ale tora de sa abi nyana kala abi jonda bila ale tora ki nyana kala di adu de se ka beta nyon version de yara jalala de ale se ka beta nyon version de mais ale tora abi nyana kala oh fosa atlala kalaba ka ko inde sigi ka sigi dakara mo ko ka fo bon vraiment comme awbe ta machin da aba keta bon vraiment me fe kan ngo injete mena pour que mbolo ka saka beni sababa ne ko ngo bongo ye ko jugu kede e de to nyini ko la ki beni nyumai wan nyuma nani na ko ela e dala ko segi tuguni ko lage tuguni lagali wara me mbola ngo me nga nyana ni ala sona ma jara anye ngo sigata la duwo bi jabiya wani mo min na kana so ikangani ya sirli kadda ikilene angania ini faso beni ka kabila beni buruju be o de koso watu koro bekama anya ngania ni kenaika fenani mbe kasiga kuma o fenani ka kadaka nyode foni kenai wajuli kenedu ani fendo kanga boya
an bɛ nafa sɔrɔ min na hali n'a danna ka t'i jɔ nin belebele ninnu kunna o y'a damana waajuli hali ni waajuli ma kɛ o y'a damana waajuli surtout dakunya fila min bi kɛ yan n'o bi fara kan an karamɔgɔba dɔ ale ko ten a ko iza aratta an tamuta ala sa'adati fa alayka bi arba'ati ashiya a ko n'i bɛ fɛ ka sa i kunnandilama i bɛ fɛ ka sa laban cogo ɲuman na i bɛ fɛ ka sa ka silamɛya t'i bolo ko fɛn naani bɛ yen i janto o la o fɛn naani ka y'i bolo fo ka taa se saya ma o fɛn naani a ko kelen bɛ yen sira kelen ɲɛ i k'i kɔlɔsi saba la sira kelen ɲɛ i k'i kɔlɔsi saba la a ko cogo di a ko a fɔlɔ ye jumɛn ye a ko itakillah a ko sira ala ɲɛ la yakhfa alayhi shay'un foyi tɛ dogo ala la dogo cogo tɛ yen ka bɔ ala ma a ko sira ala ɲɛ o y'a fɔlɔ ye a ko a filanan ye jumɛn ye a ko ihzar mina dunya a ko i kɔlɔsi diɲɛ na a ko diɲɛ man ɲi a ko i kɔlɔsi diɲɛ na a ko kuma dɔw la a ja waati a kanu b'a bolo o bɛ bɛn a goya waati ma a girin waati o bɛ bɛn a suma waati ma a mankan waati o bɛ bɛn a mankan da waati ma a k'i kɔlɔsi diɲɛ na o mɔlaka ine na a ko janfanciw ba don a ko diɲɛ bi maa janfa a ko a sabanan ye jumɛn ye a k'i kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla mɛlɛkɛw la sabu u tɛ sɛbɛnni jɔ a ko i b'a fɔ i b'a filɛ i b'a lamɛn i b'a minɛ i b'a bila i bɛ taama i b'a kɛ olu b'a sɛbɛn olu ta ye sɛbɛnni ye a ko nka a kalali o bɛ e de bolo sini e de bɛna papiye in kala mɛ olu ta ye sɛbɛnni de ye sɛbɛnnikɛla mɛlɛkɛ ninnu u ti pan foyi kan u b'a bɛɛ de sɛbɛn nka olu t'a kalan dɛ e de bɛna kalan sini a ko kabini yan a kɛcogo dɔn pour que u ka ɲuman sɛbɛn n'u ye ɲuman sɛbɛn i ti lɛbu sini nka n'u ye juguman sɛbɛn o juguman min sɛbɛnla i kan o de b'i malo sini o de b'i lɛbu sabu i kɛtɔ k'i yɛrɛ ka kɛta kalan i ye min kɛ i kɛtɔ k'o kalan n'a ma ɲɛ kuma dɔ la i kun na suli a faamuna a naanina o ye jumɛn ye a k'i kɔlɔsi saya mɛlɛkɛ la sabu saya mɛlɛkɛ a bɛ se ka na a bɛ se ka cun a ko a bɛ n'i sɔrɔ cogoya min na a bɛ n'i sɔrɔ baara min na n'o ma kɛ ɲuman ye a b'i lɛbu wa a b'i kɔ lɛbu wale dɔw bɛ yen ni saya mɛlɛkɛ nana sɔrɔ i b'o wale la a b'i lɛbu wa a b'i kɔ lɛbu nin de ye fɛn naani nin ye papiye dilan ma ko waati sera an tun bɛ fɛ ka don a walawala kɔnɔ nka alhamdulilayi an b'a jɔ yan k'ala deli yarabi an karamɔgɔ n'a ka denbaya o bɛ min fɛ yarabi ala k'o de kɛ an ti bɔ kuma kɔnɔ fiyewu f'an ka gwatigikɛ fo a Seyid Ahmad Tijani Ayidara Seku Tijani ale min kɛra sababu ye wasa ni kunnawolo k'a sama k'a di a fa ma an b'a fo cɛ min y'an kala sabali la cɛ min ye alakira ka hadisa dɔw kɔrɔ yira an na ko laysa shadidu bisur'ati inama shadidu man yamuliku nafsahu indal gada cɛfarinya tɛ n bɛ se mɔgɔw la n b'u ta ka ben n bɛ n sago kɛ u la ko cɛfarinya de ye mɔgɔ min bɛ se k'a yɛrɛ minɛ dimi gɛlɛn tuma na wa ko kɔ laban ye olu de ta ye inna allaha ma'a sabirin ala fara an bɛ sabali jɔnw kan ka Seku Tijani fo ka balima bɛɛ fo ka dugawu kɛ u ye si ani kɛnɛya la k'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ bɛ min fɛ coyi ala k'o de kɛ a bɛ siran min ɲɛ yarabi ala k'an n'a kisi a ma ani hami minnu nana ani degun minnu nana ala k'an ka degun bɛɛ wuli ala k'an ka hami bɛɛ dilan an bɛ ala deli an ka jamana ala k'a basigi jamana ala k'a lafiya an bɛ ala deli yarabi sɔmiya ala k'a diya ala ka laɲiniw sabati ala kira kanu kama korona bonya kama wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh